kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ntɛnɛn utikalo tile 26 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ. sori gino dugɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la radio bɛn k'ale kumasoba in kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ sugunukura kulojo ɛndaga kɔrɔla na kunnafoni bakurubaw filɛ. accord d'Alger a kɔnɔko bɛ cogo di alhalaya ye jumɛn ye nin kɛra sigi ka baro kumakan ye mun donna bala sibiridonya tɛmɛlen donbaro ɲinina olu dagayɔrɔ la maison de la presse la a labɛnna faraɲɔgɔnkankulu kan n'u ko ma consortium union pour le Mali o kɔnɔna na tɔn b'a kɔnɔ i n'a fɔ URCAD conseil supérieur de la diaspora malienne yele u n'u nɔnaw maa 147 olu bɔnɛna u ni na mugujugu ciw senfɛ Mali la kabini san 2016 ka na bila an bɛ donni minɛ i ko bi. Conseil supérieur de la diaspora malienne CSDM a ɲɛmaaw tun bɛ donbaro ɲininaw ɲɛkɔrɔ alamisadonya tɛmɛlen k'a fɔ k'u bɛ kayikaw dɛmɛ u ka hakilina la n'o ye ka balan don sira la f'u ka sira ka dilan yaasa u bɛ se ka lafiya sɔrɔ tan ni ka segin na cogo min na. donbaro la kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan dani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la dan tɛ aw la koyi an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn. an bɔra ka fɔ sisan dani na accord d'Alger a kɔnɔko bɛ cogo di a waleyali lahalayaw olu ye jumɛn ye a faamucogo ye jumɛn ye malidenw fɛ nin kɛra kumakan ye mun donna bala sigika kuma la mun waleyara sibiridonya tɛmɛlen donbaro ɲininaw olu dagayɔrɔ la maison de la presse nin ko in labɛnna faraɲɔgɔnkuluba dɔ fɛ n'u b'a ma consortium union pour le Mali a kɔnɔna na URCAD Mali bɛ yen i n'a fɔ conseil supérieur de la diaspora malienne i n'a fɔ yele ani u nɔnaw a ko daminɛ URCAD Mali o ɲɛma Yamadu Keyita a y'i danna tigɛ. an ye lajɛ kɛ Faransi sabula an ye gafe in ta k'a kun n'a ɲɛɲɛ lajɛ o y'a sɔrɔ kabini kumaɲɔgɔnya min daminɛna kabini Wagadugu n'u b'a fɔ pré-accord de Wagadugu kabini o wagati an ye gɛlɛyaw jateminɛ an y'an bolo sin u la nka accord d'Alger o kɛra sababu ye k'an yɛrɛ sinsin an hakilinata la ka dɔn k'a fɔ k'o ye janfa de ye cɔ donc an ye lajɛ kɛ i n'a fɔ an filɛ ka min ɲɔgɔn kɛ yan n'an y'a wele ko dantigɛ ani baro Faransi ye nɔ avril kalo tile 27 2019 k'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye min b'a kɔnɔ an y'a kalan an y'a ye k'a fɔ sigibolo caman b'a kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a sigibolo yɛrɛ si ma ɲi min bɛ tali kɛ d'abord Mali kunun kan an ka histoire parce qu'on parle de processus d'appropriation de l'histoire i ma n'o mɛn yɔrɔ o yɔrɔ o ye i n'a fɔ an tun ye min ye kunun bi an ka sigi ka fɔ ko an ka segin o kan ne hakili la jamana fɛn fɛn b'i yɛrɛ bonya i tɛna sɔn o ma n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ u ye jamanaw de dilan a kɔnɔ u b'a fɔ dɔ ma Azawad u ko k'o y'an taabolo ye an t'i ban taabolo si la Bɛlɛdugu Buwatu Bamanana Mande an t'i ban ni si ma donc Azawad n'a fɔra cogo dɔ la a tɛ anw tɔɔrɔ sabula an dɔ don k'a fɔ an balima minnu ye marifa ta an dɔw de don an tɛ se k'an baw la nka ko nin kɛcogo fɛ an tɛ sɔn janfa ma maintenant o kɛcogo k'olu ka jamana d'u ma k'o tɔgɔ da ko Azawad an ma sɔn o ma nka o kɔrɔ tɛ k'a fɔ an b'an ban yɛrɛ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen n'i y'a ta k'a lajɛ sigibolo wɛrɛw b'a kɔnɔ minnu bɛ kuma an ka jamana nafolokow kan o kan ka tila cogoya minnu na Mali o y'a jira k'a fɔ Mali fanba i n'a fɔ n'o jamana ninnu tɛ Mali fɛ an ka kɔrɔnfɛla i n'a fɔ n'an binna olu kan de ni sariya ma labato u ye n'u ka hakɛ ma d'u ma an dun ma dɔn k'a fɔ Mali bɛɛ bɛ ten de n'i y'a jateminɛ sabula maracogo jugu nana ni o kɛwale ninnu y'an ka jamana kɔnɔ maintenant walasa ko o ko labɛn ko ka jamana nafolo k'a sigibolo dɔ ta ka d'u ma professeur Sanja y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ a ko hakɛ 40 n'i ye 100 ta hakɛ 40 k'o d'u ma ani fɛn wɛrɛ minnu fɔra an tɛna da don o bɛɛ la sinon kuma bɛna jɛnya k'o fara o kan donc an y'a ye k'a fɔ fanga min b'an ka jamana yɛrɛ bolo ni jamanadenw y'a di jamana ɲɛmaaw ma k'a daminɛ an ka députéw la n'o y'an ka sigibulon kɔnɔmaw ye ka taa se président de la république ma o fanga bɔsira olu la sabula yamaruya t'u bolo bilen ka hakɛ ta Mali tɔgɔ la min b'a to jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i yɛrɛ ye o kɔnɔna la ka ɲɛtaa la sabati ka kalan la sabati ka kɛnɛya la sabati ka lakana la sabati. ka farankan kɛ ale ka kuma la laselikɛla min tun bɛ kɛnɛ kan ni ma hakili cɛrinen don n'o ye professeur Isa Njayi ye ale ko accord ko in kɔni ko maliyɛnw kan ka ba la de k'a bila kɛrɛfɛ yɛrɛ koyi. Mali jagoyara k'a bulo bila sɛbɛnna n'o b'a fɔ ko accord d'Alger fitina min tun bɛ kɔrɔn fɛ o bɛ se ka da faga cogo min n'i ye jateminɛ kɛ Mali jagoyara k'a bulo bila min na maliyɛnw ma ɲininka la Mali gouvernement yɛrɛ ma ɲininka
ɲininga mali gouvernement ya a kalan tuma min a tun ko k'a bɛ yɔrɔ dɔw yɛlɛma la nka a fɔra mali gouvernement de yɛlɛma t'a la aw bɛ sɔn a ma wala a tɛ sɔn a ma donc mali gouvernement jagoyara de ka bolonɔ bila a sɛbɛnna fili min ye mali gouvernement sɔrɔ o fili fana tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ a tuma ko min de don ko gɛlɛmanba de don ne tɛ se ka o ko ɲɛnabɔ ni ma segin kɔ ka taa an ka jamanadenw ɲininka o ma kɛ o tuma n'i si ka o accord d'Alger min ma filɛ i b'a ye fiɲɛbaw dɔ b'a la n'an b'an kɔlɔsi n'an ko k'an b'o affaire accord d'Alger k'a bɔ a sira fɛ a bɛ na ni mali farali de mali farali mali tilali bɛɛ ɲɛ b'a la min bɛ kan ka kɛ Kidal bi na ari bi na mali gouvernement ma dɔn Kidal tɛ mali ta ye o donc o de b'a ɲa o tuma fɔ maliyɛnw ko de faamuya mun bɛ se k'o ko kɔkari o ye maliyɛnw de ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u ma sɔn accord d'Alger ma k'a fɔ minnu kelen bɛ kɔfɛ ka bɔ ni o accord d'Alger k'u bɛna tintin mali kan k'a fɔ ko ayi nin tɛ maliyɛnw ka accord ye maliyɛnw yɛrɛ de ta ye mun ye olu fila ye ka u bɛ bɛn ko de la bɛɛ ka wuli k'i jɔ an ka fɔ an tɛ nin accord fɛ an bɛ min fɛ an ka sigi ka kuma an maliyɛnw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn fɛn dɔ kan an bɛ bɛn fɛn kan an bɛ taa n'o sira de o tuma ni maa min bɛna an dɛmɛ o la o kana an dɛmɛ o y'an nin ye mɛ ni maa min ko k'e bɛ nin i ta de ta ko jagoya tintin an kun na b'a fɔ an tɛ sɔn. Ka tugu ale la conseil supérieur de la diaspora malienne o ɲɛminɛ Mohamed Sherif Aïdara ale ko jɛn tɛ se ka kɛ n'a ye cogoya si la ka bolonɔbila kɛ sɛbɛn dɔ la malidenw tɔgɔ la ka sɔrɔ maliden bɛɛ lajɛlen da ma don a kɔnɔ ko waleyali la. I kana ɲininkali kɛ k'a fɔ mali kan ka min fɛn bɛ k'i ye dɛ an sera yɔrɔ min na bi mali ye lahala min na bi mali den fɛn o fɛn kan k'a yɛrɛ ma ɲininka ne kan ka mun de kɛ mali ye parce que mɔgɔ wɔɔrɔ de bɛna kana sa an nɔfɛ yan n'an b'a fɛ ka taa yɔrɔ la olu de bɛ a bila avion kɔnɔ dɔ de b'a sara la américains paient 55%, les français paient seulement 6%, mais mun de b'an bali bi k'a fɔ ko fɛn min bɛ sen na an mɛnna la san 7 la a bɛ kɛ cogo di k'a fɔ mɔgɔw ye caman hakili bɛ fɛn dɔw la mun tɛ tigɛ ye fewu parce que i kan k'a kalan k'a dɔn fɛn min de don an b'a fɛ ka mali ka kɛ fɛn min ye an b'a fɛ ka o de fɔ bi dɔw b'a fɔ n ye k'a fɔ ko aw dun mɛnna a ma fɛn fɔ dɛ non il n'est jamais trop tard de construire son pays donc an b'a fɛ ka fɛn min dilan fo an bɛɛ ye da fara an bɛ bolo don ɲɔgɔn ma k'o kɛ pour un Mali indivisible et émergent n t'a fɔ o bamanankan na un Mali indivisible et émergent an b'o de kɔ an dun b'a dɔn k'a fɔ ko Ibrahim Babakar Keita n'i y'a ye a y'a sɛn ma sumaya accord ko nin na c'est que a t'a fɛ de a t'a fɛ a ka kɛ mais a tɛ se k'a fɔ ni e ye jamana ye ka bɔ yan ka se Gao fo mɔgɔ wɛrɛ b'i la wa ye donc an de bi kan ka wuli bi i b'a fɔ ko mɔgɔ kelen k'a fɔ ko fɛn min de don an b'a fɛ ka dɔn fɛn min de don fɛn min tɛ bɛn an ma an b'o fɔ an kan ka mun de kɛ pour que an b'a fɛ mali ka kɛ fɛn min ye a ka k'o ye accord ni kɔnɔna la an bolo yanni i ye ko rejeté fo i y'a dɔn fɛn min de don fɔlɔ an ka jate minɛ fɛn b'a la mun bɛ se ka kɛ fɛn ɲuman ye mais fɛn b'a la an tɛ se ka sɔn o ma cogoya si la. An b'a yira o la sa k'a fɔ consortium min n'o ye Union pour le Mali ye olu kɔni ko k'olu ka wuli ka jɔ kun ye yaasa fɛn min i ka dɔn k'a fɔ malidenw k'a faamu k'a fɔ ko taasira dɔw bɛ accord kɔnɔ ko a tɛ se ka waleya kɛnɛkan jaraki la dɛ. maa 447 Banyango olu de nin tora mugujugutilaw olu ka wulikajɔw sen fɛ n'o ye terrorisiw ye an ka jamana kɔnɔna na kabini san 2013 ka na bila an bɛ donni min na i ko bi a bɛ jamanaden kana bilalen a bɛ olu kofɔ nin kɔni nin kumakan ninnu dangɛnɛmayara ka bɛn don ɲɛnamayali ma n'o ye utikalo tile 21 ye n'ale ye don kɛrɛnkɛrɛnnen diɲɛ bondakun kan ka ɲɛsin maaw ma mugujugutila jatigɛwale kɛbɔ terrorisiw olu kɛra minnu sababu ye nin y'a siɲɛ 2nan ye nin don in ka ɲɛnamaya diɲɛ tɔnba ONU ale ka laɲini kɔnɔna na u ko wulikajɔw de kan ka kɛ da bɛ se ka sigi nin n'a ɲɔgɔnnaw la cogo min na jamanaden kana bilalenw u m'a min u m'a bɔn k'u bɔnɛ u ni na ten mugujugutiw olu sen fɛ wa k'a ko ka jugu kosɛbɛ farafinna ale worodugu ɲan fan de fɛ ko wulikajɔ kan ka kɛ i n'a fɔ Mali n'a ɲɔgɔnnaw olu kɔnɔna na da bɛ se ka sigi nin ko in na cogo min na. CSDM n'o ye conseil supérieur de la diaspora malienne ye a ɲɛmaaw alamisadonya tɛmɛlen u tun bɛ dɔnkibaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ ka dɛmɛdonɲɔgɔnya kumakanw ta ka ɲɛsin kayikaw ma u ka wulikajɔ la ka balan don sira la
yaasa fɛn min ka dɔn ka fɔ u ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogo min na. Mohamed Sherif Aidara n'ale ye CSDM o ɲɛmaa ye, ale ko k'a bɛ se ka faamu cogo di k'a ye min yɛrɛ ni ka dɔn ka fɔ duguba min n'a jɔyɔrɔ ka bon Mali ka sɔrɔbolo jidili la ko o sira ka sin ka kɛ nin cogoya in na tan ka nɛgɛsira jɔ wa ka tila ka i ka dɔn ka fɔ sira min n'o ye bolimafɛnw tɛmɛsiraw ye olu fana ka tila ka tiɲɛ fo k'a kɛ maa mago tɛ o ko la k'o bɛ se ka ɲa wa fo k'a sɔrɔ n'i ye Kaye marabolo ta k'a lajɛ Mohamed Sherif Aidara CSDM ɲɛmaa ka fɔ la a ko sanubɔyɔrɔbaw de bɛ Kaye mara la kɛmɛ sarada la olu jɔyɔrɔ bɛ taa fɔ jamana sɔrɔbolo la 22 bɔɲango ko n'i y'a lajɛ fɛnɛ ko fɛn min ka dɔn ka fɔ sanni feere jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ frontière yɛrɛ n'i y'o lajɛ sɔrɔbolo minnu bɛ ji di o siratigɛ fɛ ko bɛ taa kɛmɛ sarada la fɔ 70 jamana sɔrɔbolow la ko wa ko diboli yɛrɛ kɔnɔna na ko sɔrɔbolo min bɛ yen kɛmɛ sarada la ko bɛ taa 18 bɔɲango la jamana sɔrɔbolo kɔnɔna na ko wa ko n'i ye Mali ka sɔrɔbolo n'i y'o ta k'o da i ɲɛ kɔrɔ u b'a fɔ mun ma ko produit intérieur brut n'o y'an ka sɔrɔbolo jidili an ka sanni feerew hukumu kɔnɔna na ko kɛmɛ sarada la ko jamana ka sɔrɔbolo Kaye mara la o bɛ taa 15 bɔɲango la wa ko sɛgɛsɛgɛli dɔw olu ye a jira k'a fɔ ko Kaye ka minnu bɛ jamana kɔ kan olu bɛ wari min bila ka na jamana kɔnɔ jamana ka sɔrɔbolo la k'o bɛ taa kɛmɛ sarada la fɔ 50 bɔɲango ko maa bɛ se k'o sigida to yen u ka lafu nin cogo in na tan k'olu ti jɛ n'o ye o de kosɔn k'olu ka dɛmɛ don ɲɔgɔnya kumakanw k'a taga ɲɛsin Kayekaw ma u ka nin wulikajɔ in na yaasa u ka sira bɛ se ka dilan cogo min na wa u ka aéroport u ka dayɛlɛ n'u ko ma ko aéroport de Kaye Dag k'o bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na yaasa maliden minnu mana bɔ tunga fɛ ka na u ka se ka se u faso la nɔgɔya sira fɛ cogo min na nin ye Mohamed Sherif Aidara CSDM a ɲɛmaa ale ka kumakan ye. Kalo kelen bɔɲango yanni kalata cɛ a bɛ jamana ɲɛmaayasigi kalata ko fɔ Tunisie jamana o kɔnɔna na cɛbɔ belebelew i n'a fɔ Nabil Karawi n'ale ye sɔrɔ busonba ye tigɛ dara ale kan jumadonya tɛmɛlen k'a fɔ ko ale kɔni ye wari ɲinicogo jugu k'a y'o de sira taama o bɛna kɛ sababu ye u bɛ sɔn ka gɛlɛyaba don ale ka cɛbɔya la Tunisie jamana kɔnɔna na u ka jamana ɲɛmaayasigi kalata la mun bɛna kɛ kalo kelen bɔɲango nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ sorigi n'o dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la ni ala man ka jɔnya joona sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni kura k'olu lase aw ma nka n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal bamara la mɛ a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net maraka faama ka journal bamara ka kunnafoni jatara ka laselibɔ an n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn k'a fɔ ko k'an bɛɛ sini ni ala sɔnna a ma. Maraka faama ka bi journal bamara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.